Utukalo kile fila samba fila ani mugan ani kelen anw nisɔndiyalen bɛ renouveau télé lajɛbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kanubaga fɛn fɛn sɔgɔlen no anw na ni sanga kɔnɔna la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko bɛɛ k'i bisimila renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigira. Solika wuli kɛbagaw an mana sigi ni kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka aw de fo sabula baara ɲɔgɔn tɛ aw minnu bɛ yen nɔ ni sanga kɔnɔna la ko aw ye aw ka baarakɛyɔrɔw la sɔrɔ ka ban n'aw ka telew bɛ renouveau la aw tun bɛ ka renouveau sɔgɔmada kunnafoni maa kɔnɔ ko kɛnɛ sigitɔla filɛ aw ye aw minnu fana bɛ aw sɔrɔ anw na don o don aw ka sokɔnɔnaw la an bɛ foli belebeleba di aw bɛɛ lajɛlen ma lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ maa o maa bɛ ka an lamɛn 98.1 sanfɛ ni o bɛ renouveau FM ko fɔ an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma radio ɲɛlɛnni ka bɔ Segu an bɛ Segu n'a lamini ka foli kɛ radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Fuda ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwulini radio Dame ka bɔ Bɔrɔn radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu radio Ntiba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altakadum ka bɔ Sikaso an ma ɲina site internet Mali Bamada lamɛnbagaw ko ka bɔ Faransi an kanubaga minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'u bɛ ka an suit an ka page Facebook kan ni o ye renouveau FM renouveau TV page ye ko bɛɛ lajɛlen ni ɲantuma ko bɛɛ k'i bisimila an bi tɛnɛ utukalo tile fila fɔ cogoya wɛrɛ la cɔcɔ kalo tile fila renouveau sɔgɔmada kunnafoni o kɛnɛ kan o la bi jɛmukan in kɔnɔna la kunnafoni bɛna tali kɛ minnu kan an ka bakurubaw olu filɛ nin ye fɛn min ye an ka jamana gouvernement ma ɲɛma ye ni o ye Choguel Kokala Mayiga ye sɔgɔmada in na ko kura ale bɛna kɛ CNT cɛdenw ɲɛkɔrɔ nka bi ta sa o bɛna tali kɛ falen-falenni na u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ min ma ko débat o la yalima babu jumɛn de bɛna ta Choguel ani CNT cɛdenw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka baro kɛ o babu kan Isa Kaba Sidibe ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye ka se ka to o babu kelen kɔnɔna la halisa fɛn min Nuhu Sare ka bɔ CNT kɔnɔna la yalima Choguel kɔni bɛna taga présentation min kɛ bi yalima a bɛna se ka Nuhu Sare nimisi wasa wa an bɛna nɛgɛjuru sira banban ani Nuhu Sare ni ɲɔgɔn cɛ a ka se ka hakilinata di an ma o fɛnɛ kɔfɛ sɔgɔmada in na an bɛ taga dugu dɔ la dugu min tɔgɔ ye ko Songo ale bɛ Sogolon cercle de kɔnɔna la Sogolon marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jabali o cercle kɔnɔna la fɛn min kɔni ni dugu kofɔlen ye ko gɛlɛyaba bɛ a duguladenw kan ka sababuya kɛ ko maa banbatiw kɛlen don ka taga u daminɛ a bɛ wagati jan bɔ o la an bɛna kuma di dugulamaa dɔ ma a ka se ka o kunnafoniyaw di an ma min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ ka se ka nin maa ninnu bɔ gɛlɛya kofɔlen kɔnɔna la Amadu El Konare ale bɛ yan ka don kibaru lase aw ma Sori Ibrahim Diallo tan ka segin kunnafoniw bɛ ale bolo kɛnɛya kunnafoni o bɛ Hawa Daɲogo bolo Alexis Kalambiri ko ale ma sɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛna yira aw la sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna la an ka dibila baarakɛbagaw an mana sigi kɛnɛ kan fɛnɛ an tɛ ɲinɛ o kɔ an bɛ u fo sabula u fɛnɛ bɛ soli ka wuli de sabati don o don sɔgɔma aw ka se ka ja ɲuman ni kumakan ɲuman sɔrɔ k'aw to fo aw jabala la ko baro ja ye baro ɲɔgɔntigiya ye studio Bamidaw kɔnɔna la sɔgɔmada in na an maa fila bɛ yan fɔlɔ honorable ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tɛmɔta bi ye tɛnɛ bi dɔgɔkun daminɛ ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye amin bisimila mi tulo la sɔmi k'a fɔ ntɛnɛn don yan fɛ ni ye dugawu fɛn o fɛn k'i ye kana siga la dugawu in laminɛ a bɛ minɛ sabula ntɛnɛn ye donba ye anw Mahamadu ni Amadu ni Mamudu ni Ahamadu ani Madu Caw bolo ani Mamutu ni ko tɛ ɲɔgɔn minɛ ni bolo fila ye mana fɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ ko ɲuman dɔn nin y'an don ka ye bi sɔgɔmada in na i y'a fɔ sɔɔni an bɛ don kibaruyaw kɔnɔna la min ye CNT kuma bɛna maana kosɛbɛ nka k'i tulo la sɔmi k'a fɔ an ni wasaden caman ni hakili falen kɛ minnu y'a jira k'a fɔ olu tɛ ka Choguel maa kɔnɔ ni juguman ye olu ɲɛ tɛ Choguel la u ɲɛ bɛ jamana ta ɲɛna nka an bɛna kuma a kan sɔgɔmada in na o ye kibaruya duman ye sɔɔni walawalali bɛna kɛ o babu ninnu bɛɛ lajɛlen kan an bɛ baaraw daminɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye ni o ye météo ye wagati ale boloda cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kabala Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fɛn min ye samiya fɛ fiɲɛ o bɛna ci an ka marabolo bɛɛ kɔnɔ fiɲɛ min ni o fanga tɛna na bonya kosɛbɛ fɛn min kɔni ye gɛlɛya ye o gɛlɛya fosi tɛna na don yeliw la fo ni marabolo fila kɔnɔna yi bɔ a la o bɛ Kidali ani Tawudini kofɔ o marabolo fila kofɔlen kɔnɔna la gɛlɛya fitinin kɔni bɛ don olu ka yɔrɔ janfilɛliw la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon ye o la bi tilegan in na marabolo minnu bɛ se k'u sigi ni Sanko ye o kɔni ye Gawo Menaka ani Kidali
Noël bi tile banto ka don su kɔnɔna la marabolo minnu bɛ se k'u sigi ni sanko ye o kɔni ye Tombouctou, Douanzan, Mopti, Banyangaras, Segu, Kucala ani Sikaso. O la tilegan in na funteni boloda cogo o filɛ nin an ka marabolo kɔnɔna la fɛn min ye Kayikaw ye tilegan in na olu ka funteni hakɛya o bi jɔ degere 35 la Kulikoro olu ta bɛ kɛ 33 ye fɛn min kɔni ye Sikasokaw ye olu ta bi jɔ degere 32 la Segu olu ta bɛ kɛ 34 ye Moptikaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka funteni hakɛya bi jɔ degere 36 la Tombouctou olu ta bɛ kɛ 38 ye fɛn min ye Gawokaw ye olu ta bɛ kɛ degere 37 ye Kidalikaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka funteni hakɛya o bi jɔ degere 38 na Menaka olu ta bɛ kɛ 35 ye fɛn min ye Tawudeni ye olu ta bɛ yɛlɛn ka taa degere 43 la Bugunikaw fɛ yen tilegan in na olu ka funteni hakɛya bi jɔ degere 32 la fɛn min ye Kucala ye olu ta bɛ kɛ 33 ye Kitakaw olu fɛnɛ ta bɛ kɛ degere 33 ye Nyorokaw olu ta bi jɔ 36 la Nara olu ta bɛ kɛ 35 ye Douanzankaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka funteni hakɛya o bi jɔ degere 37 la Sankaw olu ta bi jɔ 34 na fɛn min Banyangara ye olu ta bɛ kɛ degere 36 ye Joyilakaw fɛ yen tilegan in na olu ka funteni hakɛya bɛ kɛ degere 33 ye Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kaba la samiyafɛ fiɲɛ bɛna ci fiɲɛ min ni o fanga tɛ bonya kosɛbɛ fɛn min kɔni ye filɛliw ye gɛlɛya fosi kɔni tɛ nana don yeli la tilegan in na funteni hakɛya o bɛ kɛ degere 33 ye Bamako district kɔnɔ sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 tɛmɛlen ni 59 ye tile bɛna bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kanɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 57 ye ni wagati bolo dacogo ye ka di aw ma a kun ye aw kelen-kelenna ka se ka aw ta ni aw bila dɔn aw mana kɛ Mali marabolo kelen-kelenna fɛn o fɛn na sisan aw bɛ tɛmɛ ni dɔn kibaru ye Amadu bɛ sira di ma I ka tɛmɛ ni kunnafoni ye sabula a kun kɛra fama ye anw ni lajɛbagaw ni lamɛnbagaw ni ɲɔgɔn cɛla la tile 2 an ye ɲɔgɔnna sɔrɔ sɔgɔmada in na an nisɔndiyalen ye ɲɔgɔnna sɔrɔ sɔgɔmada in na hali ni y'a sɔrɔ segi bɛ gɛlɛya kɛrɛtɛtɛ an ni ɲɔgɔn cɛ nka o bɛɛ n'a ta an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen min na o ye nin micro 2 ni kamera nin ye walasa ka kibaruya ta k'a di filɛbaw ani lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ma siga fosi t'a la ni y'an donkan ye bi yanni I kana cɛ ka bɔnkɔrɔ daminɛ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma sanga 23 dafara nɛgɛ ɲɛ 7 kan Mali kɔrɔ tile bɛ ba ni kɛɲɛka minnu fana ye maliden ye ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔkanna ma a yira k'a fɔ fana u ka kow ka fisa kosɛbɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ Haut Conseil des Maliens de l'extérieur walasa I yɛrɛ ka kɛ cɛbɔ ye o ko la f'i ka 1,000,000 bɔ k'o da fiɲɛ la ma an bɛ jamana kɔkanbaw ja sama-samali kunbɛn a ko nɔfɛ aw ni sɔgɔma maliden minnu bɛ diɲɛ jamana wɛrɛw la n'aw ni tubabu ni nanzaraw ni ɲɛcurunakaw bɛ ɲɔgɔn na ye ko Ala ka aw lakana faso barika ni duwawu fana bɛ caman dɛmɛ ka bɔ a ko ɲɛw la Ala kana maa to kwaji sanfɛ bilen bi kibaruyaw la belebelebaw bɛ na tali kɛ Dr Choguel Kokala Mayiga jumando I n'a fɔ a fɔra cogo min na a taara ka baara fɛrɛ bolo danci fɔlɔ an ka cɛdenw ɲɛfɛ n'o ye jamana ka sariya talaw ye wasadenw o kuma baara kunfɔlɔw kɛra bi tɛnɛ bɛna kɛ a worobilanjiraw kɔfɛ a tarafa tayi ni baaraw de bɛ daminɛ bi sɔgɔmada in na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ma caman y'a sɛmɛntiya k'a fɔ députéw sigilen don ka Choguel ma kɔnɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ waati tɛmɛnenw na k'a ye kuma dɔw fɔ olu ma an ka hakili falew la député caman y'a jira an na k'a fɔ olu ɲɛ tɛ Choguel yɛrɛ kun na olu ɲɛ bɛ premier ministre de la olu ɲɛ bɛ Mali de la a bɛ taa ni fɛn min a ye kuma minnu fɔ olu tɛna na u kalaturu o la nka a bɛna jamana mara ni fɛrɛ bolo jumɛnw ye gouvernement bɛɛ lajɛlen cɔ a la ko olu kɔni de bɛna baaraw ta ni o hamina ye an bɛna kuma kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ Choguel y'a jira k'a fɔ CFA wari miliyari ba caman bɛ yen u mago bɛna jɔ min na miliyari ba 2 ani miliyɔn 50 n'a kunkan fɛ ninnu ye kibaruyaw ye minnu bɛna ɲɛfɔ aw ye bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la san uti ma se yɔrɔ jan fɔlɔ san ye tiɲɛni daminɛ an ka sigidaw kɔnɔna la uti kɛ balinanko ye sabula ni y'an ka fosew cogoyaw lajɛ k'an ka sow jagoya jɔcogow lajɛ digɛnw ni ji tɛmɛsiraw la ani
baara minnu kan ka kɛ caniveau la olu sabati baliya ye ji kɔni mana kɛ bu ye kuma min na a bɛ tiɲɛni don jamana in fan caman ji ka tiɲɛni kunfɔlɔ dɔw yɛrɛ sɔrɔla ka ban an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na waasa hali bi waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka kɛlɛ yala k'a fɔ sanji ɲuman ka sɔrɔ fɔ yiri ka turu an bɛ yiri turu waati fana na dɔw y'o baaraw daminɛ ka ban an ma taa n'u fori fɔ kulukorokaw fɛ bi olu ka maa ɲɛmaa min ɲɛsinnen don ji ni kungo lakanani ma olu fana ye yiri turu baara dɔw kunda an bɛna kuma ka sɔgɔmada in na nin y'an sinsinbere ye misɛnman wɛrɛ caman bɛ yen minnu ye jɔnjɔnw ye Mali kibaruyaw ni yelekew ta la sɔɔni ka nɛn don olu ni ɲɔgɔn cɛ aw ka kunnafoni ɲuman kama. ani ce a y'aw bisimila bi ye ntɛnɛ ye an ka jamana fantan naani fɛ cɔcɔ kalo o jɔra sa min ye k'a dɔ juillet ale yɛrɛ kuncɛra kuma nin waati na kalo min jɔlen filɛ n'o ye cɔcɔ ye laadala jibu kalo don an bɛ dugawu kɛ ala ka se ka ɲina ji jugu min ma kɛ ɲina samiya kɔnɔ k'an taga ale makama n'a masi k'an taga ale masibaw ma an ka se ka makamaba sɔrɔ a la samiya ka se ka yiriwa an ka jamana ale kɔnɔna la an y'a fɔ ten tɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana minisiri ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga laadala n'i kɛra minisiri ɲɛma ye fɛɛrɛ bolo jɛ min bolo waasa ka se ka jamana mara baaraw sabati i bɛ sɛbɛn dilan ka o kɔnɔkumaw bɛɛ lajɛlen danci ni kana an ka jamana sariyatigiw ɲɛkɔrɔ laadala n'i y'a sɔrɔ fanga b'a cogo la a bɛ fɔ déclaration de politique générale n'u k'a ma ko DPG nka ka kɛ ni paraw bilalen don jamana ka bɛjɛ fanga taabolo la an bɛ waati latɛmɛ fanga kɔnɔna la kama baaraw tɔgɔw yɛlɛmana a bɛ fɔ min ma ko plan d'action gouvernementale n'o ye fɛɛrɛ jɛnbɛ Choguel ni ministriw bolo ka se ka na jamana jɔli baaraw kɛ a kɔni ye o sɛbɛnfuraw dan ci min ye jɔsenba 4 jɔnjɔn na minnu bɛ tali kɛ jamana ale ka jɔsen minnu bɛ yen n'o ye jamana lakurayali ani ka taa se lakanako sabatili jamana yɛrɛ ka sariyasun fana an bɛ se ka labɛn politiki nasiratigɛw fana ka se fɛn caman wɛrɛw ma Choguel da sera olu ma a ka kuma la belebeleba dɔ kɔni ye ninnu ye waasa ka nin bɛɛ sabati k'u mago bɛna jɔ sefa wari miliyari 2,000 ani k'a dɔn k'a fɔ 50 bɔyanko ani a kunkanfɛn miliyɔn caman na olu kɔni mana se k'o sɔrɔ k'o da fiɲɛ na u ye nin fɛn o fɛn fɔ k'u bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔ ko in kɔni fana kɛra balina ko ye maa caman na a ma sɔrɔla k'a fɔ a kun fɔra min ma n'o ye rupture ye ko kokolo dɔw tun bɛ jamana kɔnɔ ani ka dɔ bɔ jamana yɛrɛ ka nafolo burujata hakɛ la n'o ye jamana faamaw ni an ka cakɛda bondaw ye jama caman y'a yira k'a fɔ olu ɲɛ tɛ o ɲɛna Choguel n'a ka maa ninnu kun fɔlɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ olu da magalen bɛ hali nafolo minnu na hakɛ minnu bɛ don a kɔnɔ ni train de vie dɔ bɔli o don la na ko nin tɛ o hakilinabaw ye fɔlɔ nka Choguel yɛrɛ ye ɲɛfɔli caman kɛ ko ninnu ka dalu minnu bɛ a bolo a ko kana na nka min bɛ tali kɛ wasadenw kɔni na sɛbɛn ninnu yirala o la k'a kunfɔlɔw danci juma don nka bi baaraw bɛ to sen na walasa samasamali ni debitew taara ni sɛbɛn ninnu ye so ɲininkali min b'u bolo Choguel bolo lakanako kan jamana yɛrɛ a ko fɛɛrɛ minnu b'a bolo ko ɲɛw kan ka kɛ cogo di u bɛn'o bɛɛ lajɛlen ɲininkaliw tɛnkun bi tile kɔnɔ Choguel kan ka minnu jaabi a se a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen olu tɔgɔ la Maliki Jalo ye ja minnu sɔrɔ olu jaw filɛ aw ɲɛkɔrɔ a ko kana na waati nataw la ani kibaruya kura minnu sɔrɔla ko kan sabula an ka cɛdenw ka wulikajɔ bɛ sen na waasa ka se ka taa CNT la bi tile ale kɔnɔna la an bɛ to o hukumu kelen kɔnɔna la an ko ten ko waati tɛmɛnenw na yanni Choguel ka kɛ minisiri ɲɛmaa ye a tun ye dantigɛli dɔw kɛ ka ɲɛsin wasadenw ma kuma in juru janyana kosɛbɛ n'o kuma la belebele dɔ ye ko nin CNT ko u tɛ sariya kɔnɔ wa u tɛ se ka Mali ka sariya ko foyi ɲɛnabɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ ka kɛ n'a sigi cogo a n'a ma suganti cogo Choguel tun ye tɛngelɛmɛli caman ta ka ɲɛsin CNT ma ala nana n'a ka na ale yɛrɛ kɛra minisiri ɲɛmaa ye min ka baara yɛrɛ tɛna se ka taa yɔrɔ si fo a ka taa i jɔ ni sariya talaw ɲɛkɔrɔ kuma ciyalen don maa caman ko wasadenw na u munɛ bɔ ka taa jurusara bere ta ka ɲɛsin Choguel ma nka min ye jumadon an yɛrɛ ye munumunu salo kɛ wasaden bɛ 37 bɔyanko bɔ ani minnu sera ka hakili falen kɛ jumadon ani sibiri ni kunu yɛrɛ kɔnɔna la minnu ka kumaw bakurubaw bolila k'a fɔ
olu tika Shogel yɛrɛ lajɛ u bi jamana de lajɛ Shogel ye kuma mun fɔ waati min na o y'a sɔrɔ dulɔkiba min bɛ a kana ani bi dulɔkiba tɛ kelen ye kuma olu bi primature ani jamana ka gouvernement de lajɛ a bɛna fɛn min fɔ olu ye jamana mara cogoya kan gouvernement tɔgɔ la n'i y'a sɔrɔ olu ye ko jɔnjɔn ye ni jamana bɛ se ka jɔ ni min ye ko olu bi baara kɛ ni u ye ni fili min bɛ o baaraw la u kɔni na o fili lakilen nka n'i y'a sɔrɔ a nana sɛbɛn ninnu kɔnɔ kumaw fɔ minnu tɛ jamana ka hɛrɛ ye ko u na jan tɛlɛ sara ɲɔgɔn na a kuma na ko nka k'a kɛ ni Shogel yɛrɛ ye kumakan min fɔ olu ma ko olu tɛna o ta o wasadenw na commission de loi min ɲɛsinnen don kɛ olu ma ɲɛma sariya ko ma n'o ye professeur Sulemani De an n'ale sara ka hakili falen kɛ ani commission de l'éducation Makima Konate an n'ale fana sara ka hakili falen kɛ ka taa se commission finance ma ɲɛmaw ani commission minnu ɲɛsinnen don développement rural ani travaux publics ani caman bɛ yen minnu ye wasadenw ye ani minnu ye hakili falen kɛ u caman y'a jira k'a fɔ Shogel bɛna baara min fɔ u ɲɛ b'o de la an bɛna sigi k'o lajɛ o baaraw bɛna tɛmɛ cogo min na bi tile ale kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa musow diɲɛ farafinna musow cogoya la dɔw bɛ ɲɛnamaya diɲɛ san o san a bɛ fɔ min ma journée panafricaine farafinna jamana tɔw la Mali yɛrɛ ma to kɔ sabula min ye sibirido ye Maliden musow n'a cɛw bɔra ka caya walasa ka se ka tasibila jɔnjɔ kɛ ka ɲɛsin musoba minnu bɛ yen ni olu ka jala siri cogo ka ɲi kosɛbɛ jamana jɔ ni sigida yiriwali baaraw la a bɛ fɔ minnu ma ko femme battante n'o ye muso misɔrɔbatigi minnu bɛ wuli ka jɔ sabati kosɛbɛ an ka jamanaw kɔnɔ la a se ka tasibila kɛ u bɛɛ lajɛlen cogoya la ko in kɔkɔrɔ donna kosɛbɛ Mali gakɔrɔ nama fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre min ɲɛsinnen don muso dun ni denbaya ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma Awa Sanogo ni Zakaria Umaru Keita taara anw yɛrɛ cogoya la u ye min sɔrɔ an k'o lajɛ. N'a kumasen yɛrɛ de kun ye femme et filière porteuse soutenue par la diaspora ni dɔ in kun de ye farafina muso fɛ yalasa u bɛ se ka kɛlɛ kɛ kelenya la cogoya min na ale ni ka gɛrɛ jamana ɲɛmaw la yasa u bɛ se k'u seno jamana taa ɲɛw la cogoya min na ka se ka u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta u yɛrɛ ye. Organisation panafricaine des femmes ale vice-présidente ale kɔni y'a yira k'a fɔ ni kɛnɛ in kɔnɔna na OPF jɔyɔrɔ ye min ye farafina jamanaw kɔnɔna na ale ni ka tila k'a fɔ ko ni kumasen minnu talen filɛ ni dɔ in ɲɛnamayali la bi k'a bɛɛ nafa ka bon. An bɛ dɔn mina bi an bɛ farafina musow ka don de la thème du Mali bɛ yen Mali thème bɛ yen mais continent fana thème bɛ yen donc continent thème o ye ko ka musow ko ka sɔrɔ sira dayɛlɛ musow ye pour que musow ka sɔrɔ ka se ka yiriwa parce que pour que musow ka se ka baara kɛ ka nafa sɔrɔ a la ayiwa ministre de la femme fana a fana y'a yira k'a fɔ olu ka Mali thème bɛ tali kɛ o thème kɔnɔ parce que an ka chef d'état fana contribuera ni thème continental tali la inclusion financière min filɛ nin taabolo dɔw bɛ yen nɔ président yɛrɛ ye olu taabolow ta ka luwaw sigi a kan n'o luwaw sera ka bɔ a sira fɛ a kɛra Mali kɔnɔ a kɛra jamanaw kɔnɔna ye o a kɛra région Afrique yɛrɛ kɔnɔna ye o a kɛra diɲɛ kɔnɔna ye o luwaw de taara n'o sariyaw batora musow bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ bi musow tɛ k'o kɔnɔ donc nin kɛnɛ in y'an permet ka messagew las'u ma k'a ɲini u fɛ halisa musow y'u baarakɛɲɔgɔnw de ye musow y'u teriw de ye musow y'u jɛɲɔgɔnw de ye. Minisiriso min n'ale ɲɛsinen don muso den ale ni denbaya ka kow ma a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin furancɛla fanga maaw ma ka kɛɲɛ ni u ye musolakaw dɛmɛni mun kɛ ni don ɲɛnamayali la bi. Ni kɛnɛ in kɔnɔna na Afriki jamana caman ni olu yɛrɛ kun bɛ olu ye defilɛ kɛ ka fara o kan poésie fana kalanna ni ka tasibila kɛ ka ɲɛsin farafina musow bɛɛ lajɛlen ma. Tabarikala an ka Mali muso cɛsirilenw an ka foli b'u ye nka ni muso cɛsirilenw ko fɔra maaw bɛ t'u dulo fonctionnaire baw ni fɛnw na kana ɲinɛ k'a fɔ togoda muso minnu bɛ soli k'a bi 4 heures du matin donno kaɲa fɔlɔ ka so caman ta ka taa ji sama kɔlɔ mètre 100 ani kɔ ji bi sama disi la diɲɛ don o don ka tila ka so sigi u kun ka na lɔgɔw ɲini ka na lɔgɔ laja ni sumaya in na ka tila ka seri tobi ka di o b'a sɔrɔ maa tɔw dalen f'u bɛ gɔrɔndɔ tile kɔnɔ u bɛ tila ka taa kungow kɔnɔ ka taa forow la ka baaraw kɛ wula fɛ u segin dɔw bɛ tila ka den siri u kɔ la ka lɔgɔbaw siri ka da u kun tuguni
kana tobili wɛrɛ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'o minɛnɔgɔw ko ka bɛn ni 0 heure ye o kuma an k'a dɔn olu de ye muso cɛsirilen belebelew dɔ fana ye ɲinɛman ka kɛ minnu kɔ cogo si la min ye k'a dɔn an k'a tobi tile sɔgɔma k'a tobi tile fɛ k'a tobi su fɛ n'i y'o bila muso caman bolokɔrɔ a caman na diɲɛ furu kɔ ka sabu kɛ degun min bɛ a kɔnɔna la jango an ka sisan musoba kura minnu bɛ an ka nin diɲɛ 21e siècle ko waati ninnu na n'an bɔra ye teliya la an bɛ taa ji ni kungo lakana ni nasiratigɛ la an ko ten ko ji b'a la ka tiɲɛni caman kɛ an ka jamana kɔnɔna la laadala uti mana se ka ban nin waati in ye waati gɛlɛnba ye ka sabu kɛ n'i y'a mɛn inondation ji ka kasaraw ko don a bɛ hadamadenw ka sow bi a bɛ taa ni dɔw ka bolimafɛnw ye a kuma ka ca kosɛbɛ o de kama wulikajɔw bɛ kɛ san caman na walasa ka se ka kow kunbɛn cogo min na nka bɛɛ n'a ta hali bi an ka jamana ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ a kow kɔnɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ maaw sigiyɔrɔ ko ani kanifo labɔli ko ɲɛ kɔnɔna la kibaruya kunfɔlɔ minnu bɔra fɔlɔ uti daminɛ yɛrɛ mata yɔrɔ ja o ye k'a fɔ ji ka tiɲɛni ye du 29 olu kasara la minnu yɛrɛ la ma 6 joginna ma 1 ni bunɛna mobili 5 ji taara ni olu ye fɛlɛw ninnu kɔni ye kibaruya ye minnu sɔrɔla ji ko a sabatibaw ni maa minnu bɛ n'olu ye kasara kunbɛn ni maaw ye sigida minnu bɛ ni nin kɛwalew kɛra ye Bamakɔ fɔlɔ o de ye nin ye Mali fantɔw ta tɛ nin na fɔlɔ min ye sigidaladenw ji min nana o don a ye gɛlɛya kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kalabankura Pɔntɔrdi masurunya na ji ka tiɲɛni fanga bonyana ye kosɛbɛ ɲamakɔrɔ bɛ o cogo kelen na ka se sigida caman wɛrɛw ma minnu bɛ ni a sigidaladenw yɛrɛ kɔni tora makama ni kasi yɛrɛ de la kosɛbɛ wulikajɔw kan ka sabati walasa an bɛ kisi o koɲɛ ninnu ma cogoya min na o nasarate kelen na a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ ji ni kungo lakanabaw uti mana se ka bɔ olu bɛ wulikajɔw boloda walasa yiri fana bɛ se ka turu jamana kɔnɔ sabula n'i ye a dɔnbagalajɛw ka fɔliw lajɛ a yɛrɛ k'a fɔ yiri ko bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka nɛɛma na waati yɛlɛma kɔlɔlɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ kisi ka se ka kɛ o ma cogo min na sanji yɛrɛ ka natili walasa samiya ka yiriwa sɔrɔ ka sabati ani yiriwa kuntagalajan kama o dɔ dulonnen don yiri la o kama an ka jamana faamaw ka bi san 1980 caman kɔnɔ u bɛ wulikajɔw boloda walasa san o san yiri bɛ se ka turu cogoya min na an ka jamana ale kɔnɔna la jamanakuntigi Asimi ale ye ɲinanta baaraw kundo ni juillet kalo tile 15 kama Mali marabolo caman fana bɛ k'u ka yirituru baaraw kundo kama Kulikoro direction régionale des eaux et forêts ale maa ɲɛmaa minnu bɛ commandant Kulibali ale n'o ye Bubakari ye olu ye wulikajɔ boloda ka se ka yirituru baaraw kundo ɲinan Kulikorokaw fɛ min ɲɛmaaya tun bɛ gouverneur Lamini Kapori Sanogo ma colonel ale bolo min bɔra a la renouveau tun b'a kɛnɛ kan an k'a lajɛ. A ka ca san 30 kɔ ye nin waati mana se san o san an ka jamana faama minnu ɲɛsinen don sigida lakanani koɲɛw ma olu bɛ wulikajɔw boloda waasa yirituru baaraw bɛ se ka matarafa sigida lakanani hukumu kɔnɔna la jamanakuntigi Asimi kɛlen kɔ ka ɲinanta baaraw kundo jamana kurukara bɛɛ lajɛlen cɔ a la Kulikoro mara ɲɛmaw ka taa se cakɛda minnu ɲɛsinen don sigida lakanani ji ani kungo koɲɛw ma olu y'a kanu ka se ka yirituru baaraw kundo nin cogoya in na Kulikoro mara kɔnɔ. Campagne de reboisement te ko wɛrɛ ye et depuis 1995 donc kɔlɔsiliw y'a yira k'a fɔ ko jamana tiɲɛnen don jamana sɛgɛnnen don donc il faut que disposition ka taa yirituru bolo donc an ko ka u ye opération dɔ bila sen kan ko Mali vert donc o kɛra 95 donc chaque année san o san Mali kɔnɔ région bɛɛ lajɛlen na ni campagne bɛ initier. Kulikoro mara ji ni kungo lakanaba ma ɲɛma kɛlen kɔ ka ɲɛfɔli kɛ nin hakilinaw kan a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ yiriju miliyɔn caman bɛna turu Kulikoro dugubaw a n'a dugumisɛnnin bɛɛ la ɲinan sa kɔnɔ. Kulikoro cercle bɛɛ lajɛlen communes bɛɛ lajɛlen villages bɛɛ lajɛlen c'est juste k'a yira la k'a fɔ ko wagati dɔ sera ni y'o yirituru wagati a yiri miliyɔn 1 ani ba 49 o de programmelen don yirisiyɛn o de programmelen don pour que ka turu. Mara ɲɛma colonel Lamini Kapori Sanogo ale ye jamana faamaw ka wulikajɔ layidu jɔnjɔnw ta ni ka tila ka ɲɛfɔli caman kɛ kungo lakanani nafako ani fɛn caman wɛrɛw kan. Yiri de b'an to tile jugu ni diɲɛ fiɲɛ jugu mun bɛ na ni pɔsɔni b'u la yiri de bɛ se k'olu sama pour que an ka se ka balo hɛrɛ la ni jiri tɛ diɲɛ kɔnɔ balo tɛ yen an b'a ɲini Kulikoro population bɛɛ fɛ région population bɛɛ fɛ ka jirituru kɛ ba la pour que vraiment an ka se ka lafiya c'est gɛlɛya dɔ b'an kan déjà
ni gɛlɛya wɛrɛ nana fara kan n'o ye ja ni kɔngɔw ni fɛnw ye a bɛ kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye. Nin waati na k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen b'a la ka senkɔrɔ kɔkɔrɔ don kosɛbɛ minisiri min ɲɛsinnen don sigida lakanani ni saniya ni bɛsɛnya ni yiriwa kuntagalajan n'o ye Modibo Kone ye. Maa caman ye jateminɛw ni sereyaliw kɛ k'a fɔ kabi ale kɔni nana nin département in kunna nin waati in na ko yɛlɛmaba b'a la ka ye sigida lakanani ko ɲɛw la. A ma sɔrɔla k'a fɔ fɛɛrɛ kuraw bɛ ka segin a fɛ kosɛbɛ min bɛ tali kɛ Bamako ɲamacɛ ko caniveau dilanni ko collecteur ko a ɲɔgɔnna caman. Maa caman ko Modibo Kone ko il est en terrain connu ko a bɛ minisiriso min na nin ye k'a bɛ nin sɛbɛkɔrɔ dɔn sabula k'a ka baara faama caman na ko a ye homme de terrain ba don min kɔni tɛ sigi bureau kɔnɔ a bɛ wulikajɔ sabati su ani tile. A ko maa kɛ min ye an yɛrɛ bɛ kibaruyaw ɲini a ko kan walasa ka se ka maaw ladɔnniya sakan 40 coyi u bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan waati na Aruna Jara ka jateminɛ na n'o y'an ka Kati préfet ba ye waati kile bɛ Kati dugutigilakaw ka jateminɛ u bɛ Bɛlɛdugu mankan n'a belebele bɛɛ la Cikɛbugudaw bɛɛ la u b'an lamɛn kosɛbɛ Filadugu mara fana bɛ jɛmukan in lamɛn Welesebugukaw b'an lamɛn tenitigiw yɛrɛ fana m'an layɛ kosɛbɛ protection civile la Mano bɛ u bɛɛ y'an kanubaw ye ko premier arrondissement fɔ 20e joli do arrondissement ye joli ye de Lakaw tɛ terikɛ n'i ma se k'o dɔn kɔrɔ ka teriya tɛ tiɲɛ. Polisiw bɛɛ ni sɔgɔma bi a fan ta tɔmɔ ta an ka fɛn dɔ fɔ jamana ɲɛmaaw ye hakilina min taara nin waati in na a bɛ ka polisiw sɛgɛn u ka baara la kosɛbɛ wulikajɔw ka sabati fɛɛrɛ kuraw ka sɔrɔ n'o tɛ bamanci caman bɛ ani mangana jugutigiw minnu yɛrɛ bɛ ka haliw sen kɔrɔta sira kan k'a fɔ ko fɔra ko polisiw kana maa gɛn IRC k'a lajɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ polisiw bɛ se ka lakana ɲuman sabati ni a ma kɛ ni samasamaliw ye n'o tɛ u ka baara a bɛ ɲini ka kɛ kunna nin ye ka misitigiya ye ko gɛlɛyalen don. Fɛn min ye polisi ɲɛmaa so ye u tulo b'ila nin sanga kɔnɔna la an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye an b'an sɛnsɛn ka don siraba kunnafoniya o kɔnɔna la Amadu fɛn min ye Bamako siraba min bɛ yen nɔ Musabugu ka taga Sotiba fɛ ka tɛmɛ 3e pont fɛ gɛlɛya kɔni dugujɛlen don kabiri kunu dekunba bɛ mɔgɔw kan sabula taa ni ka segin a gɛlɛyalen don o la anw ka cɛden Sori Ibrahim Diallo an t'a dɔn a bɛ Bamako sigida kelen min na sɔgɔmada in na a bɛ na taa ni ka segin kunnafoniyaw di an ma an ka nɛgɛ karafitigi Batɔma Kane ka yamaruya kɔnɔna la.